TV jabarani filɛ baw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni la bakurubaw bɛna boli min kan o de ye nafolo mugu min bɛ doni ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye cakɛdaw ma walasa u bɛ se k'u ka cakɛdaw yiriwa cogoya min na ni o ye Fonds de garantie pour le secteur privé o maaw ye ɲɔgɔn dalajɛ ka hakilina falen kɛ u ka gɛlɛyaw kan ni o bɔra yen an bɛna ɲɛsin min ma o de ye an ka jamana lojuratɔw olu kɔni ye taamaba kɛ bi ka ɲɛsin an ka jamana minisiri fɔlɔ ale ka cakɛdaw ma min senfɛ u ka laɲiniw ma sabati u y'u ka nisɔngoyaw jira a kɛnɛ kan ninnu de ye bi dɔnkibaru la bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna ninnu bɛɛ lajɛlen walawala aw ye. Ayaw bisimila ko kura bi alamisa décembre kalo tile 3 dɔnkibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ ye bakurubaw la sisan nafolobugu min bɛ doni ka di kɛnyɛrɛye cakɛdaw ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ k'u ka cakɛdaw yiriwa ni o ye Fonds de garantie pour le secteur privé o maaw ye ɲɔgɔn dalajɛ bi hôtel Salam na walasa ka hakilina falen kɛ gɛlɛya minnu bɛ nafolomugu in sɔrɔli la k'olu da ɲɔgɔn ɲɛkɔrɔ ani nafolomugu in bɛ se ka nafa minnu lase nin cakɛda kofɛlenw ma k'o da jira ɲɔgɔn na walasa an ka ko tɔ faamuya an ka kunna kibara ɲinina an bɛna taa daɲɔ fo ka taa se Bakari Kone olu kun b'a kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Fonds de garantie pour le secteur privé bakurubayala FGSP n'ale ɲɛsilen don kɛnyɛrɛye cakɛdaw dɛmɛli ma musakako la a sigila sen kan an ka jamana kɔnɔ kabini san 2014 nin ye u tɔgɔladon sugantilen tago fɔlɔ kɛnɛ ye walasa hali sisan ka se ka hakilina falen kɛ u ni kɛnyɛrɛye cakɛdatigiw ni ɲɔgɔn cɛ baara taabolo kan ani ka se k'u kuntilenna ɲɛfɔ maaw ye faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya mun na. An ka rôle ye min ye fɔlɔ il faut qu'on ko préciser o ye de état de anw créer ka nafolo bila an ka disposition na k'an ka jɔ entreprise ye jigi kɔrɔ entreprise minnu bɛ fɛ ka juru ta banque la donc i yɛrɛ b'a dɔn ni projet b'i bolo n'a taara banque la i b'a fɛ a ka financer banque n'a y'i ka projet lajɛ a b'a f'i ye k'a ka ɲi a bɛ fond fɔlɔ min demander fɛ o ye garantie de or e ye denmisɛnnin ye hakilinata ɲuman b'i la projet ɲuman b'i bolo mais i ma se so jɔli ye fɔlɔ so t'i bolo fɔlɔ donc or généralement banque bɛ so de ɲini comme garantie donc pour que k'o situation régler o problème régler ka na don entreprise ye jigi kɔrɔ état y'anw ka fond bila en place pour que an ka se ka o kɛ maintenant an nana jate minna k'a fɔ bon anw bɛ yan nɔ a bɛ ɲinan y'a san 6 ye Fonds de garantie créera a san 6 ye ɲinan ye an ye situation kɛ k'a fɔ an ka se ka baara kɛ ka se niveau min na an tɛ ka se yen bon mun y'a to an tɛ ka se yen bon peut-être que an dɔnnen tɛ kosɛbɛ nin ye occasion ye pour que an ka dɔn aussi mais peut-être que aussi ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u t'an ka baara kɛcogo faamu ou bien anw de t'u ta faamu donc n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka kuma ka bɛn a kan ko k'a fɔ an ye bon yɔrɔ min an b'a fɛ yɔrɔ min ka améliorer et tout comme ça an b'o labɛn k'o bila sen kan pour que sini problème ni an ka se ka dɔ b'a la nin forum ni an bɛ ni organiser nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mais an bɛna kɛ siɲɛ caman san o san an bɛna kɛ an b'u wele an bɛ kuma fo an sago ka kɛ entreprise ka problème ka se ka régler cogoya min na n'o sera ka kɛ o y'an sago kelen ye. N'i y'a mɛn ko jamana secteur privé de ko don an bɛ se ka fɔ kɛnyɛrɛyew an bɛ se ka fɔ kɛnyɛrɛyew de don parce que jamana o jamana n'i y'a talen ɲɛ i b'a sɔrɔ kɛnyɛrɛyew de bɛ baara la kosɛbɛ olu de ka baara de bɛ faso ta ɲɛ gouvernement b'u dɛmɛ gouvernement bɛ fɛn caman kɛ o bɛɛ kun de ye pour que kɛnyɛrɛyew bɛ se ka baara k'u yɛrɛ ye cogo min na u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka se ka ɲɔgɔn baara condition créer pour que baara bɛ se ka kɛ cogo min na donc secteur privé ka baara ye donc fɛn o fɛn bɛ kɛ pour que olu bɛ se ka wari sɔrɔ parce que i bɛ se k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ hakilina ɲuman b'u la baara ɲɛ b'u kɔnɔ a fɛn bɛɛ b'u kɔnɔ a kalan b'u la a dɔnniya b'u la mais wari t'u bolo bien jigiya t'u la garantie t'u bolo u bɛ se ka wari sɔrɔ cogo min na ka baara kɛ donc n'i y'a ye fond dɔ bilala en place n'i y'a mɛn ko fond de garantie o fond bɛ de pour que ka jɔ u jigi kɔrɔ ni k'i bɛ taa juru ɲini a na f'i ye i ka garantie dɔ di garantie tɛ e bolo ni garantie t'i bolo i tɛ juru sɔrɔ donc nin fond in de bɛ yen pour que ka o garantie bila i tɔgɔ la pour que e bɛ se ka juru sɔrɔ banque la cogo min na n'o o kɛra ni bɛɛ sera ka juru sɔrɔ k'a fɔ minnu bɛ entreprise fitinin minnu bɛ duguma olu ka se ka wari sɔrɔ k'u ka projet financer dɔɔni olu de bɛ kɛ projet baw ye
bon olu caman de dun bɛ jamana kɔnɔ donc n'olu caman bɛ jamana kɔnɔ n'u bɛɛ bɛ se ka u ka baara kɛ cogo ma je pense que jamana bɛ taa ɲɛ gouvernement yɛrɛ hakilina ye o de ye. An ka jamana ɲɛmaaw ye sefo wari miliyari damadɔ layidu ta min bɛna labila FGSP ka bolo kan hali n'a sɔrɔla u tɛgɛ ma d'a kan fɔlɔ walasa coronavirus bana kɔlɔlɔ sera maa minnu ma ka se ka olu dɛmɛ. Min bilalen bɛ fond de garantie ka bolo a bɛ taa 20 miliyari la donc hali bi an bɛ ɲinina ka dɔ de fara a kan parce que an b'a dɔn k'a fɔ o ti bɔli kɛ mais ko f'a ka daminɛ n'a daminɛna partenaires bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen min fana bɛ se ka dɛmɛ don gouvernement na pour que o fɛn bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na ka basigi pour que mɔgɔ caman bɛ se ka garantie. An bɛ wari bila banques ka niveau la n'an b'a di fana an tɛ condition gɛlɛya banques ma an bɛ wari bila yen nɔ u bɛ fɛ ko min ye comme intérêt pour que u ka wari ka kɛ komi n'a sɔrɔ wari an b'a fɔ ma ressources concessionnelles c'est-à-dire que wari min a sɔrɔ ka di a condition man gɛlɛn pour que olu fana ka juru don condition min ka nɔgɔn entreprise ma. Bon, garantie fana anw bɛ deli ka garantie kɛ 50% de donc gouvernement filɛ ka nin wari min bila an ka disposition na bon pour que entreprise minnu kɔlɔlɔ jiginna minnu kan ka sababu kɛ ni coronavirus bana ye donc pour que k'olu dɛmɛ kosɛbɛ donc o garantie bɛ taa fo 80% na c'est-à-dire que n'u ye juru ta an bɛ jigi kɔrɔ 100 sara la 80 kɔrɔ. Donc ça veut dire que n'a juru ko ma se ka ɲa cogo cogo pour une raison ou une autre on bɛ 80 sara 100 sara kɔnɔ donc o ye avantage ye min bɛna bila sen kan halisa. K'a daminɛ san 2015 la ka na bila san 2020 novembre kalo la Fonds de garantie pour le secteur privé FGSP kɛra entreprise ni sɛnɛkala 1700 bɔɲɔnko de ka garantie ye bankiw la minnu musaka bɛ taa u jɔ fo sefo wari miliyari 72 bɔɲɔnko la. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ dɛmɛ don gɛlɛya ye maa minnu bɔ u sigiyɔrɔ la olu ma ni o ye coordination nationale des sites des personnes déplacées internes u ye ɲɔgɔn dalajɛ bi hôtel Maeva la walasa ka hakilina fani kɛ u kan ka yɛlɛma jumɛn de don u ka baara ninnu kɔnɔna na walasa degun bɛ maa minnu kan dɛmɛ bɛ se ka don olu ma teliya la cogoya min na walasa an ka faamuya sɔrɔ a ko tɔw la Tijani Sidibe ale tun bɛ yen FTV Cuala a y'an sama min na an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Lasigi in bɛ tali kɛ maa o maa bɛ yen nɔ ni olu ka baara ɲɛsin bɛ ni maa kofɔlen ninnu tɔbɔtɔli ma ani u bɛrɛbɛrɛli ma o maa kofɔlen ninnu o cakɛda kelen bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi k'a lajɛ degun minnu bɛ yen nɔ ni maa ɲɛsinnen tɛ o degun tali ma a ka lajɛ maa dɔw bɛ se ka o degun ta cogo min na walasa baara o baara bɛ yen n'a bɛ kɛ ninnu maa kofɔlenw ka sigidaw la a se ka kɛ baara ye baara min ni bɛɛ b'a kalama baara min ni a bɛ kɛ tɛgɛ di ɲɔgɔnma baara ye donc maa kana wuli i yɛrɛ ma i ka taa baara dɔ kɛ i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen nɔ o y'o kɛ ka ban u bɛ Mali commune tila bɛɛ lajɛlen na parce que an ye jateminɛ laban minnu kɛ u bɛ se fo commune 170 kɔ ma bi yɔrɔ minnu na a maa hakɛ bi a bɛ se 60 ani 11 ɲɔgɔnna ma donc olu de bɛ Mali kɔnɔna na olu de maaw ye minnu wajibiyara ka bɔ u ka sigidaw la ka sababuya kɛ mankan ye ka sababuya kɛ bingali walew ye ka sababuya kɛ u yɛrɛ siranna ka sanga waleya dɔw ma ka t'u sigi jamana fan wɛrɛ fɛ gɛlɛya fanba min bɛ u kan fɔlɔ o ye balo labaliko gɛlɛya ye ani minnu bɛ yen nɔ ni baara ka d'u ye n'u b'a fɛ ka baara dɔ boloda u ka se ka dɛmɛ u ka baara dɔ kɛ ka to u sigiyɔrɔ la yan donc o ye gɛlɛya fanba ye sabula c'est vrai u bɔra jamana fan wɛrɛ fɛ ka na yan o kɔrɔ tɛ ko u k'u sigi dɔrɔn an ka bolo dɔrɔn ta ka d'u ma u bolo ka se ka don baara dɔ la u ka se u yɛrɛ kɔrɔ an hakilila u danbe yɛrɛ bɛ segin u ma o la kosɛbɛ. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen desanburu kalo tile 3 ni o ye bi ye o don min kɛrɛnkɛrɛnna k'a kɛ taasibila ye k'a ɲɛsin lujuratɔw ma o hukumu kɔnɔna na an ka jamana lujuratɔw olu ka jɛkulu u ye taama bolo da k'a ɲɛsin an ka jamana minisiri fɔlɔ ale ka cakɛda ma walasa u ni minisiri fɔlɔ in bɛ se ka ɲɔgɔn ye ni o ye Mukutari Wani ye o laɲini ma sabati u bolo baw a jiral'u la k'a fɔ ko minisiri fɔlɔ ale bolo degunnen don o kɛra dusubako ye u bolo Aminata Daɲɔ ale ni Bakari Kone olu tun b'a kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Lujuratɔw bɔra fan bɛɛ fɛ bi
kana u ka laɲini k'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ lujuratɔ ye jɔn ye a bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'a ye jama lajɛ bi dɔw bɛ cun dɔw ɲɛ tɛ ko la dɔw fari tɛ sɔn tile la dɔw tulo tɛ mɛnni kɛ gɛlɛya b'an kan gɛlɛya b'an kan gɛlɛya b'an kan an ka jamana kɔnɔ o de la an wulila an ka gɛlɛya dɔw tɔgɔ ye ko déplacement an ka gɛlɛya dɔw tɔgɔ ye kɛnɛ ye an ka gɛlɛya dɔw tɔgɔ ye kalanko ye mais an ka gɛlɛya dɔw tɔgɔ en particulier min kɛlen don k'an kamana gan o ye an ka baarako ye an ye kalan kɛ gɛlɛya la gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen na ka diplôme sɔrɔ ou bien an ma se ka kalanw laban an y'an ka projet monter an bɛ ka financement ɲini o la o de la an wulila bi ka n'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kɛ ka lujuratɔw bila u ka hakɛ kɔnɔ an ka intégration à titre exceptionnel n'o kun bɛ kɛ pour que k'an ka mɔgɔ damadɔ dɔw ta baara la san o san o jɔra an bi quota min fana dɔn tuguni n'o kun bɛ appliquer o jɔra an ka loi o fana ma signé o kɛlen don ka kɔnɔnafili se lujuratɔw ma an dun ko maliyɛn bɛɛ kelen ko les Maliens naissent et demeurent libres et égaux en droit an b'i fɛ k'o dɔn an ka jamana kɔnɔna na an y'a ɲini premier ministre fɛ an wulila ka na s'a ma bi an tun bɛ fɛ ka nin de fɔ a ɲɛna k'an ka maliyɛnya jira k'a yira ale fana na an ka autorité dɔ an b'a bonya donc premier ministre ko bi ale chargelen don a tɛ se k'an reçoit ko ni ala sɔnna a ma tile damadɔ bi tɛmɛnen kɔ a bɛna an reçoit an jigi b'a kan k'a fɔ ko réception a bɛna kɛ an b'an ka laɲini fɔ wa fana laɲini ninnu an b'a ɲini fana a ka ɲɛnabɔ waati damadɔni kɔnɔ parce que lujuratɔ ka espérance de vie gɛlɛya min bɛ mɔgɔ min kan a ka expérience de vie bɛ se ka dɔgɔya ka sababu kɛ a tɛ wari sɔrɔ k'a yɛrɛ furakɛ a tɛ wari sɔrɔ k'a ka kalan kɛ a tɛ baara la o gɛlɛyaw b'an kan an y'a ɲini Mali jama ɲɛmɔgɔw fɛ ani maliyɛnw bɛɛ lajɛlen u ka an dɛmɛ an ka nin kɛlɛ la an ka sariya ko an ka protection la. lujuratɔ cɛman n'a musoman degun min b'anw kan a tɛ se ka lakale an bɛ min ɲini Mali faama k'a kɔfilɛ anw na an fana ye mɔgɔ dɔw de plus particulièrement muso e handicapé muso sɛgɛnnen de don n'an tɛna ɲini k'an bolo fila d'anw kan kuli kɔngɔ t'an na minɔgɔ t'an na an tɛ delili kɛ an bɛ se ka baara de n'a fɔra ko handicapé ka kalan kɛ difficulté kɔnɔna na ka tila o kalan na ka tila k'a fɔ ko baara tɛ yen dɔw bɛ yen olu somɔgɔw yɛrɛ ma bɔ n'u ye sa k'u ka t'u bila ekɔli la mais handicapé tɛ diɲɛ kɔnɔ min tɛ se k'a bolo lamaga ka fɛn dɔ mɔgɔ jɔn bɛ n'i ma dɛmɛ n'i bɛ se ka mun. 3 décembre chaque année o ye handicapé ka don ye donc an y'an profité o don in fɛ pour que ka n'a yira jamanadenw ni jamana ɲɛmɔgɔw la gɛlɛya min bɛ lujuratɔw kan parce que an y'a kɛlɛ kɛ a bɛ san 20 bɔ bi an tɛ k'a lamɛn donc an fana y'a décidé cette année ka bɔ ka n'a yira k'a fɔ ko lujuratɔw fana ye jamanaden dɔw ye san'an ka kɛ lujuratɔ ye fɔlɔ an ye jamanaden ye donc lujura ye an sɔrɔ k'an to jamanadenya la mais an fana ni an ka sariya droit ka kan donc an nana o de la ka n'a fɔ premier ministre ɲɛna vraiment an ka fɛn dɔw bɛ yen nɔ a fɛn caman bloquera a caman bloquera an bɛ sɛgɛn na an bɛ tɔɲɔ na an bɛ gɛlɛya la lujuratɔ b'a ka kalan kɛ gɛlɛya min na ala kelen de b'a dɔn n'o ye diplôme sɔrɔ ni tɔw tɛ se ka kɛ kelen lujura ye fɛn dɔ ye ani dɛmɛ ka kan droit b'u bolo sariya b'u bolo donc k'u ka droit bila en valeur pour que o fana bɛ se ka lafiya jamana sigi na cogo min na n'u ma ye n'u ma taa ekɔli la u b'a fɔ k'u ka gerebuya dabila n'u ye gerebuya dabila jɔn bɛ n'olu balo donc état k'a lajɛ u ka droit bila en vigueur pour que u bɛ se ka o gerebuya fana k'u ka projet n'u ka fɛnw financer. ni o tɛmɛna ka bɔ yen jɛkulu min ka wuli ka jɔ ye maa si kana dankari maa si la ni o ye initiative zero violence ye o ye kunnafoni jɛrɛ kɛ kunu wulada fɛ bourse de travail la walasa k'an ka jamana cɛmancɛ fanga kɔni kokɔrɔma don a ka fori k'a sɔrɔ maa si ma kalakari maa si la walasa an ka ko tɔ faamuya Tijani Sidibe ale tun bɛ nɛfiti cu a la a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. yali maliyɛnw ka laɲini ye de an ka transition nin kɛ transition namunen k'a di ɲɔgɔn ma i n'a fɔ a kɛra 2012 cogo min an bɔlen kɔ transition nin kɔnɔ problème minnu y'an lase transition nin kɔnɔ san 2 san 3 san 4 kɔfɛ an ka tila ka taa an yɛrɛ sɔrɔ crise wɛrɛw kɔnɔ minnu m'an lasegin ka taa transition wɛrɛ kɔnɔ yali an bɛ don min na i ko bi o de ye maliyɛnw ka laɲini ye yan an ko k'o tɛ anw ka laɲini ye o tɛ se ka k'anw ka laɲini ye manda la fana ni mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan yan min ka laɲini ye o ye mun dun b'a to an tɛ segin an bɔra crise minnu na mun b'a to an tɛ se ka segin o crisew kan san 10 san 20 san 50 san 100 nataw kɔnɔ o tɛ se ka kɛ fo an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna tiɲɛ fɔli ye jumɛn ye kɔlɔlɔ minnu n'olu y'an lase nin ma an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ minnu b'a to an tɛ se ka taa bi o kɔlɔlɔ wɛrɛw kɔnɔ cogo di kelen filanan an bɛ se ka mun de kɛ
an bɛ se ka sariya jumɛnw de ta sariya minnu adaptelen bɛ anw yɛrɛ ka contexte la sariya minnu bɛ jamana kɔnɔdenw lafiya ka tɛmɛ sariyaw kan minnu bɔra kɔfɛ ka na imposer anw kan yan an bɛ se ka sariya jumɛnw ta minnu b'a to jamana kɔnɔdenw b'u yɛrɛ sɔrɔ sariya min kɔnɔ min b'a to jamana stabilité bɛ continuer san 50 san 60 ka yɛlɛ anw bolo transition nin ye o wagati de ye wa an b'o wajibiya transition magabaraw kan u bɛ ko o ko la u ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ minnu b'a to n'an bɔra transition nin kɔnɔ min b'a to an tɛ se ka segin ka taa crise wɛrɛ la san yirika nin kɔfɛ ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ dɛ mɔgɔkɔrɔbaw b'o kuma fɔ ko nin m'an fa minɛ k'a ka fisa ni fa kanangolo ye jamana bɛ lahalaya min na bi an bɛɛ k'an hakili to a la n'an ko k'an b'a sama kojugu ala k'an kisi ni juru tigɛra a bɛ kɛ baara y'an bɛɛ bolo i y'a ye i b'a fɔ ko syndicat bɛ revendication o y'a sɔrɔ jamana de bɛ yen ni jamana tɛ yen syndicat tɛ yen i n'a fɔ ni baarakɛlaw tɛ yen cogo min jamana tɛ yen donc an ka da la ko ni Mali ɲɛna anw minnu bɛ yan n'an ye denmisɛnninw ye Mali bɛ ɲɛ anw de ye ka tɛmɛ bɛɛ kan n'a tiɲɛra ala k'an kisi a bɛ tiɲɛ anw de ye ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ala k'an kisi a ma donc hali bi an b'a ɲini hakili ɲuman a bɛ Alahu Taala de bolo ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma jamana nin basigili an bɛɛ ka da la k'an ka hɛrɛ b'o de la. Ni kibaru ninnu de bɛ dansigi bi don kibaru la min labɛnna NEF-TV jama bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna na an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la ni ala ma baasi kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ ni kɛnɛ kelen kan kibaru kuraw dili kɛnɛ kan ala ka su yɛrɛ caya.